cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Tantoli ka o lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ a ye k'aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la an ka kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Kidali ani fo ka taa se Jijeni o n'a dafɛla bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ mun kan n'u ye dadigi kɛ dɔ kɛra sababu ye ka maa caman ka olu jogi maa wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko kɔkan kibaruya bɛna taa ni an ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la Burkina jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara u ka kuranko kan ni ka kuran soba caman ka o fara a kan. Irisi jamana ni 12 ko miliyari 92 o bɛna don baaraba 2 senfɛ n'o bɛ tali kɛ kuranko ani fo ka taa se kalanko ma. Kɛnɛmu ni jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale tun bɛ a ɲɛmaa la ka fara gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kan. U y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana bɛ gumu kan bi a ka kan malidenw mago bɛ baaraba minnu na a magoɲɛfɛnba dɔ ye kuranko ye bawo ko kuranko gɛlɛya bɛ malidenw da la bi yaasa ka se ka o kuranko in ban wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o siratigɛ de la an ka jamana ɲɛmaa so o ni farafina tilebiyan fɛ kulu ka banki min bɛ yen nɔ ni o ye Banque Ouest Africaine de Développement ye o n'u ye bɛnkan sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna musaka di an ma CFA wari miliyari 92 fo ka taa se miliyɔn 368 ma o musaka mun ko n'a bɛna don fɛnba 2 la miliyari 44 ko o bɛna don kuransira fɛ kuransira mun bɛ yen n'u u b'a wele ko méga crête o 50 hakɛ 50 mégawatts crête ko o dagosi bɛ ban o de ma ani fo ka taa se ko a dagosi a bɛna marali mun kɛ kuran in a bɛ kuran produit wa ko soba in fana bɛna kɛ sababu ye ka kuran mara fo ka taa se 25 mégawatts a bɛ o bɛɛ lajɛlen mara a bɛ mun produit o bɛ taa 50 mégacrête ko a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa ko kuranso in a bɛna sigi cɛtigi la o kɔnɔna la ni o bɛ Kulukoro marabolo fɛ wa ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bamakɔ ni a da bɛɛ lajɛlen na kuransɔrɔ sira minnu bɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka dɔ de fara o kan k'o kologiriya yaasa an ka kuransɔrɔ sira ka caya tile taw ani fo ka taa se sɔrɔ sira kɔrɔlenw k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɔgɔn dafa yaasa Bamakɔkaw hakaja malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko la ko nin ye hakilina dɔ ye hakilina filanan o bɛ tali kɛ kalanko ka se ka o yakubaya ka kalansow jɔ hakaja kalanso minnu bɛ yen ka ɲɛda kura di olu ma ani ka minɛnw bila kalanso kɔnɔna la kalan ɲɛta kama o siratigɛ de la ko CFA wari miliyari 48 hakɛ o bɛna don o da fɛ yaasa ka se ka kalanko k'o yiriwa ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni musaka min sɔrɔlen filɛ nin ye a nafa ye ka se ka na ni ɲɛta kuntalajan kuranko sira fɛ kalanko ani fo ka taa se baaraba wɔɔrɔw o n'a ɲɔgɔnko ma. An bɛ taa an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso a ye cikan bɔ cikan min kɔnɔna yɛrɛ k'a fɔ
k'an ka cɛbalenw Kidali marabolo kɔnɔ fo ka taa se jijeni ma u ka tubolo min bɛ n'u b'a wele ko Kongo Sambugu o tubolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ko kunungo u ye datigi kɛ jugu la kosɛbɛ ka o susu o masiri tabaw ka ɲɛmaaso ka cikan yɛrɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka wulikajɔ minnu b'a la terrain kan ka se ka juguw kɛlɛ ko sanfɛ kɛlɛcɛw ka larawuli dɔ kɛra sabu ye ka se ka taa ɲɛda Bamancia walenjɔ kɛlɛ tigilama mun kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi ni o de ye Jinimu ni FLA ye Kidali marabolo kɔnɔna la ko u ka dagayɔrɔ 4 ɲɔngo an ka finitigilakaw ye a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka bugunatigɛ ni ka u susu ka u n'u minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ maa fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen faga finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko o sɛgɛsɛgɛli in kɔnɔna la u ka nin daga ninnu minɛnw ni bolimafɛnw fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn girimanw de tun bɛ u bolo a yɔrɔ la nka ko ala n'an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw ani u ka cɛsiri u bɛ baara mun na o kɛra sababu ye u ye daga ninnu 4 bɛɛ lajɛlen susu a marifaw ka o tiɲɛ ani bolimafɛn fɛn tun b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa ko o siratigɛ kelen kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔ fɛn mun ye jijeni mara ye yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye tubolo ye Kongo Sambugu o tubogo kɔnɔ ni o ni jijeni bɛ kilomɛtiri 40 hakɛ la an ka finitigilakaw taara jugu ka daga dɔ sɔrɔ yen nɔ fɛnɛ yɔrɔ mun na ni u ka kɛlɛkɛminɛnw caman fɛnɛ kun dogolen bɛ u bolo ye ko an ka cɛfini tabaw ye o yɔrɔ in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a susu k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu y'a ɲini k'u bɛ boli ni maa kofɔlen ninnu na an ka finitigilakaw ye u sira bɔ wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen kan wa ko an ka cɛfini tabaw labɛn bɛ ka baaraw kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani wulikajɔ ye cɛsiri fo ka taa se u ye kalikan mun ta malidenw ye ka se ka o kalikan bɔ a sira fɛ n'o de ye ka maliden ni an bololafɛnw k'u lakana Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka wulikajɔ bunakun kan Kayi marabolo la an ka finitigilakaw ni an dɛmɛbagaw irisikaw ka finitigiya kulu mun bɛ k'an dɛmɛ ni o ye Afrika Kɔri ye olu ka bɔlɔlɔsira sanfɛ kunnafoni sira u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka fara irisi finitigilakaw kan u ye wulikajɔ dɔ kɛ Kayi marabolo kɔnɔna la kunungo n'a kɛra sababu ye ka Bamancia walenjɔ kɛlɛ tigilama dɔw minnu tun bɛ munumunu salo la moto la k'u y'u sɛgɛsɛgɛ ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji cikan in kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in kɛra an ka finitigilakaw ani irisikaw ka finitigilakaw ka boloɲɔgɔnmaw kɔnɔna la wa ko maa minnu tun kɛn bɛ ka taa u dogo tu kɔnɔnaw la u tun bɛ ka u ka daga minnu ka o bila sen kan Kayi marabolo kɔnɔna la k'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa bɔ nin daga ninnu kan minɛn fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ ni o ye maramafɛn n'a ɲɔgɔn ye u y'a bɛɛ susu k'a tiɲɛ maa fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ u y'u susu ka u bɛɛ lajɛlen faga wa ko wulikajɔ bɛ sen na an ka finitigilakaw ani an dɛmɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ maliden bɛ se ka lafiya cogo min na wa ko ka jigisigi di malidenw ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don baw k'u bɛ baara mun na a kun ye malidenw yɛrɛ de ta ye kolo mun bɛ yen nɔ ni a bɛ adamadenya hakɛw lapasa n'a bɛ wele ko CNDH olu bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wale kɔn wale mun ko ni tabara chat kɔnɔna la ni Bamancia walenjɔ kɛlɛtigilamaw u taara jan da an ka finitigilakaw ɲɛ ko komi ni a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye u susu nka ko maa dɔw tora a la o siratigɛ de la adamadenya hakɛ lapasa kulu in u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin wale in bɛɛ lajɛlen kɔn wa u b'a ɲini k'a fɔ diɲɛ kulu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen minnu bɛ adamadenya hakɛw ka olu lapasa maa mun ye nin wale ninnu kɛ u ka ɲini ko u labɔ ani fo ka taa se ka taa n'u ye bɔgɔ jeninen kan u ni ɲangili bere min ka kan ka se ka da u kan wa CNDH y'a ɲini k'a fɔ k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ ko dɔ ka fara lakanako bunakun kan ka lakana kologiriya yaasa maa nana masumalenw n'u bololafɛnw ka se ka lakana dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ cikan in kɔnɔna la CNDH yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a laɲini maa min ye nin baara in kɛ u ka se ka u ka wale ka t'u jɔ a kunkɔrɔ u ka ɲangini i n'a fɔ ni ɲangili min ka kan ka sanga ni diɲɛ lahala kɛlɛw ye wa ko olu bɛ nin wale in bila crime international ni o ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ye magafaga wale jugu mun ka o bila sen kan kiriko bunakun kan k'u bɛ nin bila o minɛn de kɔnɔna la wa ko fo k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ CNDH ka kɔrɔfɔw la k'u bɛ u ka kɔrɔmadɔnni ta k'a da an ka finitigilakaw kan k'u dɛmɛ u bɛ ka baara ni wulikajɔ minnu kɛ jugu kɛlɛli kama ani fo k'a ɲini bɛɛ fɛ adamadenya hakɛ a kana buruja fan si fɛ bɛɛ lajɛlen ka maanifinya hakɛw ka olu labato ka u tɔpɔtɔ an bɛ to kiriko bunakun kan an ka jamana sécurité d'état o ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Kasim Goyita ale ka kiiri mun n'a a baaraw bɛ sen na halisa ko baara bɛ sen na nka a yɛrɛla k'a fɔ
ko laɲini mu ni o kɛra parquet fɛ n'a wele ko réquisition k'u y'a laɲini k'a fɔ ko san 20 kaso walima san 20 lasagoli ko u ka da ni maa kofɔlen kan ani fo ka taa se ani maa mun tun bɛ wale in na bawo ko jalaki mun binnen n'u kan ko u ye jolibɔn walew ani fo ka taa se ka walew ta wale mun n'a tɛ bɛn sariya kɔnɔ n'u b'a wele ko association des malfaiteurs ani fo ka taa se k'u ka bɛnbɛnbɛn labɛn jamana kama ko complot contre le gouvernement o siratigɛ la parquet ko y'a laɲini k'a fɔ ko san 20 o ka da ni maa ninnu kun o y'u ka laɲini ye INPS kɔnɔna la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ INPS ɲɛmaayaso fɛ yaasa ka se ka jamana ka nin cakɛda in ka a lajɛya kosɛbɛ baaraw ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la baarakɛla minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛya o siratigɛ la ko fɛlɛ kura mun tara u bolo o de b'a to k'a fɔ u ka baarakɛla maa 500 ɲɔngo olu kɛlen kɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman k'u ka baara kɛcogo lajɛ u ye maa 500 ta ka olu don baara la ka sɛbɛn fura d'u ma k'u titulariser o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko baarakɛla maa 48 fana bɛ yen nɔ u ye minnu labila bawo ko sɛbɛn fura kolon tun b'u bolo fo diplôme n'a ɲɔngo ani fo ka taa se baarakɛla wɛrɛw fana tun bɛ yen minnu tun taara baara la nka u tun tɛ k'u ka baara kɛ maa 100 ani maa 14 ɲɔngo o ye olu fana ka tali sɛbɛn recrutement ka o bɔ a ma ko nin ye sira ye sira mun ni INPS ɲɛmaayaso u y'a ta bawo ka se ka baara kɛ yaasa an ka jamana ka nin cakɛda mun ni a bɛ bilankɔrɔw ka olu ɲɛnabɔ a baara ka se ka kɛ jɛlenya ni jolenya kɔnɔna la u bilala baara min na u ka se ka a latigɛ an bɛ taa jalakɔrɔjikaw fɛ yen nɔ sira mun ni a baaraw kuma fɔra a bɛ waati jan bɔ ko sira in kan ka dilan sira mun n'a bɛ bɔ Bangɔni na ka taa jalakɔrɔji ka taa se Safo ma ko ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye u ye yɔrɔciw daminɛ bawo ko maa minnu bɛ sira in kan a kun fɔr'u ye a bɛ waati jan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara kan ka daminɛ ani so minnu bɛ yen nɔ u ka indemnisation ni o de ye n'u ka yɔrɔ bɛnna sira ma so kan ka ci mun kan ka d'u ma o so kun kɔrɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na a mɛnna o siratigɛ la bi sɔgɔmada in na ko baaraw daminɛna an ka jamana minisiriso min ka ca o ɲɛsin bɛ fɛn min ye duguba kɔnɔ sokow ma ni o ye habitat ye fo ka taa se infrastructure ma domaine o maaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa baara kɛcogoya ka a lajɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ fo ka taa se an ka sirabakow o ɲɛmaayaso u ka maaw fana tun bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in a daminɛna a mɛnna a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Safo Bangɔni jalakɔrɔjikaw ka bɛɛ lajɛlen lafiya sirako la o siratigɛ la kun ɲinina maaw fɛ maaw ka bɔ yen nɔ maa minnu tun bɛ yen nɔ ni o ye du 500 ani 73 ye o du ninnu kɔnɔna la ko maa 100 ani maa 44 olu ka musakaw dira u ma ni o ye indemnisation ye fɛn min ye transport maaw ɲɛmaayaso maaw olu ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ maa 400 ani maa 30 olu ka sɛbɛn furaw o bolonɔ bilalaw la k'a fɔ u ka musakaw kan ka d'u ma ni o ye indemnisation ye wa k'a bɛ ɲini maaw fɛ minnu ka sɛbɛn furaw ma sɔrɔ minnu tɔgɔ ma sɛbɛn u ka wulikajɔ kɛ joona yaasa ka se ka t'u ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ yaasa u bɛ lakodɔn o ni mun ka kan u ka so cili kun kɔrɔ o baaraw ka se ka di u ma ko nin siraba in a bɛna kɛ lafiyaba ye maa fɛn bɛ nin sigida in kɔnɔna la yaasa k'u ka munumunu salo ka a nɔgɔya kebamte fan fɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. ka daminɛ juillet kalo tile 19 ka taa se a tile 20 ma taji mɔbili caman ba ko o donna Kucala Mopti ni Segu marabolo kɔnɔnaw la
ka sanga wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw bolo hakaja cakɛda mun bɛ taji ko ani fo ka taa se sɔngɔko bunakun kan ni o ye DCC ye yaasa taji ka se ka di bɛɛ lajɛlen ma k'o kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin ni marabolo ka denw ma. Bafulabe kaw fɛ yen nɔ dugukolo mankan dɔ kɛra sababu ye ka maa caman jogin u ka buguda mun bɛ yen nɔ ni o ye Buntunkuru Bugura ni o bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna la ko dugukolo mankan dɔ tɛnɛndon a kɛra sababu ye ka maaw kari ɲɔgɔn na kɛra sababu ye maa 7 olu joginna ani fo ka taa se dɔw ka cikɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna cikɛ dugukolo ko ni a ko bɛna bugudaw kɔnɔna la ka maaw kamanagan ko in kɛn bɛ ka kamanagan lase maa caman ma u ye damakasi sɛbɛn dɔ yaasa ka se ka taa n'a ye fanga kan ko ka se ka bugunatigɛ cogo min na ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ duguden caman olu bɛ ka dugu bila ka u yɛrɛ ɲini yaasa ka se ka kisi ka bɔ ni mankan ninnu tɔɔrɔ ma. Kayikaw fɛ yen nɔ protection civile direction mun bɛ yen nɔ u ye wulikajɔw boloda yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma bɛɛ lajɛlen ka se ka gɛlɛya bɛ maa minnu sɔrɔ ni o ye crise ni catastrophe ye hakaja san ka cɛnida kɔlɔlɔw ka dɛmɛ don u ma cogo min na Kayikaw ka marabolo ɲɛma gouverneur ale ka nɔnabila o de tun bɛ nin kɛnɛ kan ka kɛnɛ ɲɛmaya kɛ ni o ye Adama Mayiga ye ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ ɲina san kɔnɔna la san ye cɛnni lase maa min ma ka se ka o walew kɛ fo ka taa se fɛlɛn dabali mun ni marabolo ɲɛmaaw kɛn bɛ ka taa yaasa ka se ka inondation san ka cɛnni ka o kisi ka bɔ a kɔlɔlɔw ma. Gawukaw fɛ yen nɔ ban 290 o de taara ka tilan kalanso ni ɲɔgɔn cɛ Gawo académie ale de nin baara in kɛ ka sanga ni juillet kalo 21 ye hakilina mun ni a bɔra kalanko minisiriso yɔrɔ ko ka ɲɛsin kalanden ninnu ma duguma kalansow lycéew centre de formation olu bɛɛ lajɛlen ye ni pan ninnu sɔrɔ ko a bɛna kɛ sababu ye ka kalandenw ka u bila lahala la u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na k'u ka kalan baaraw kɛ. Sankaw fɛ yen nɔ jamanakuntigi tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛ a sɛnɛntan baaraw o nun donna ni o y'a 2e édition ye coupe du général d'armée Assimi Goïta ko ni dolantan in a bɛ kɛ sababu ye ka marabolokadenw sifinnakaw ka olu fara ɲɔgɔn kan u ka dolanci kɛnɛ Marcel Daku kɛnɛ de kan kunungo u ye nin baara in ka nun don ko ni compétition a bɛ kɛ sababu ye marabolo kɔnɔna la maa minnu mana sebaaya sɔrɔ ni marabolo in maa minnu ye sebaaya sɔrɔ u ka se ka na marabolo ka nɔnabila a kɛnɛba kan Bamako yan nɔ. Yɔrɔsokaw fɛ yen nɔ kɛnɛ dɔ bilala sen kan yaasa ka se ka maaw hakili cari bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na u kan ka u ka kungow lakana cogo di fo ka taa se ka kungo kɔnɔfɛnw lakana kunungo o hakilina in ye maa 30 de bila ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye mun ni dugutigiw fo ka taa se maires ani musojɛkuluw fo ka taa se kulu caman tun bɛ yen nɔ yaasa ka se ka kuma bɛɛ bɛ se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na marabolo kɔnɔna la ka se ka u ka kungofɛnw lakana ani fo ka taa se k'u ka kungo lakana ani kungosogow hakilina in bɔra an ka sigida ani fo ka taa se Tri ID ani coopération sud olu ka bolo ɲɔgɔnma de kɔnɔ. Bananbakaw fɛ yen nɔ sifinnaka maa 603 olu de kan ka boloci sɔrɔ ka bɔ sumaya bana kɔlɔlɔ ma ko ka sanga ni samiya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sumaya bana bɛ ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ o siratigɛ de la bananba kɛnɛyaso tigilamaw u ye boloci baara in k'a daminɛ sumaya bana boloci yaasa sifinnakaw bɛ se ka kisi ka bɔ ni bana ma o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baara in bɛ daminɛ juillet kalo 23 ka taa kuncɛ juillet kalo 27 la yaasa sifinnaka minnu bɛ jango dentanniw minnu b'a daminɛ kalo 3 ka taa bila kalo 59 ka olu kisi ka bɔ sumaya banakisɛ ma. Gawukaw fɛ yen nɔ siman sɔngɔ dayɛlɛlen bɛ yen kosɛbɛ nin waati in na Gawo sigida maaw olu ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko siman bɔrɔ kelen bɛ ka feere fo 2,400 wa ko tɔni bɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo 44 ɲɔngo la o ko de kɛn bɛ ka dugudenw kamanagan dugudenw yɛrɛ k'a fɔ ko Gawo ni fɛn mun ye Algérie ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Niger ma jagokɛlaw tun bɛ bɔ ni siman ye o yɔrɔ mun na o cɛlaw de gɛlɛya bɛ o de kɛn bɛ sababu ye ka se ka siman ko gɛlɛya ni ka nin dadigiba kɛ dugudenw na keba an bɛ taa fan fɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Kokan kibara bena taa ni an ye Burkina Faso jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw ye kuranso dɔ dayɛlɛ mun dagosi ka bon kosɛbɛ ko megawati 50 hakɛ u ye a dayɛlɛ pabere a musaka bɛɛ lajɛlen ka tari jɔ sefa wari miliyari 18 na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka Burkina Faso kuranko ka kologiriya yaasa Burkina ka se ka ka yɛrɛtigiya kuranko sira fɛ ka se ka o baaraw ka o sinsin halisa an bɛ to Burkina Faso jamana kɔnɔna la polisilakaw yɛrɛ k'a fɔ k'u ye bandi kulo dɔw ka tɛgɛ da olu kan Wagadugu kɔnɔ bandiba minnu n'u kun dɔn bɛ u ka bingani walew ka taa maaw bololafɛnw darakiw la u bɛ taa maaw ka daw kari fo ka taa se maaw ka jagokɛyɔrɔw ko u y'a wale ninnu kɛ Wagadugu ani fo ka taa se Kokologo o kɔnɔna la fintigilakaw ka wulikajɔ ni o ye police judiciaire ye o n'u ka sasiri de kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da nin sɛgɛnnama ninnu kan u minɛnen k'u ye minɛn caman sɔrɔ o bolo pistolet automatiques maramafɛnw moto telefɔni ani fo ka taa se carte d'identité suguya camanba k'o minɛ maa ninnu bolo u bɛ kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa ka se ka taa u jɔ u ka nin wale kunkɔrɔ CEDEAO jɛkulu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu b'a ŋaniya ka kumaɲɔgɔnw kɛ u ni AES jamana ni ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso Mali ani Niger bawo ko u bɛ ka wulikajɔ minnu bila sen kan yaasa ka farafina ka kɛlɛya sabati ko u ka maa minnu ni u y'ale bila cɛfɔni kan bɛɛ la ni o ye Lasana Kuyate a bɛna to kumaɲɔgɔnw la fo ɲina san labanw jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka bɛnkanw sɔrɔ farafina kɛlɛya tɔn Union Africaine ye a yɛrɛ k'a fɔ ko bingani wale minnu ni o taara ka da Mali ni Niger kan ko olu bɛ a walew kɔn bawo ko farafina bɛ ka keleya mun ɲini ni o ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ fo an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan bawo ko jugu ye maa kelen de ye ni o de ye jafara wale tigilamaw ye maa minnu ye bɛn jugu ye minnu bɛ fɛ ka na ni basigi tiɲɛ ye k'o de ye an bɛɛ lajɛlen jugu ye a ka kan an bɛɛ ka se ka an ɲɛsin o jugu kelenw ma Angleterre jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye taxi bin ka bɔ u ka kuran kan du bɛɛ lajɛlen ye samiya nata in kɔnɔna la bawo ko taxi mun bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛ sababu ye ka du lafiya kuranko la bawo a bɛ dɔ bɔ u ka musakaw la o siratigɛ la u ka jamana premier ministre ale de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wale mun n'a bɛ dugudenw lafiya ka dɔ ta ka bɔ u ka degun na Irankaw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye Amérique ka daga mun bɛ pays de Golfe kɔnɔna la ka o daga caman ka o susu bawo ko Américains kɛn bɛ ka wulikajɔw boloda ka ɲɛsin Iran ma kɔgɔjika bolo détroit d'Ormuz Iran ka bateau ko Amérique bɛ ka susuli ta ka da o kan o siratigɛ la tasara la olu fana bɛ k'u ɲɛsin Amérique ka daga fɛn bɛ pays de Golfe kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen ka susu maa 100 ani maa 44 ko olu de sara ani fo ka taa se maa caman fana turunnen don minnu ye tunganata minɛnw ta ko a caman kɛra Mauritanie ko a jifɛ bolo de la dɔgɔkun tɛmɛnenw o kɔrɔfɔw de dayɛlɛmayara kulu mun ka caw ɲɛsin bɛ tungarata o kɛlɛli kama n'u b'a wele ko o commissariat des réfugiés u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ka jateminɛli kɔnɔ ko ni maa ninnu caman tun bɛ ka bɔ farafina gun kan ka u kun da Europe jamanaw de kan a camanba bɛ yen nɔ halisa minnu tununnen don wa maa sata fana o cayara Irisi ni Iran y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna bolo ɲɔgɔnma kɛ bawo ko juillet kalo tile 21 ani juillet kalo tile 22 ye ɲɔgɔn ye kɛra Irisikaw ka kɔkanko minisiriso fo ka taa se Irankaw fana ka kɔkanko minisiriso olu ni ɲɔgɔn cɛ ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna jɛɲɔgɔnw kɛ sira caman fɛ bawo ko Irisi ani Iran b'a laɲini u ka se ka boloɲɔgɔnmaw kɛ boloɲɔgɔnma minnu n'a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa wa ko a boloɲɔgɔnma bɛna taa sɔrɔ nafa siraw caman fo ka taa se jamana ni ɲɔgɔn cɛ sirabɔliw lakanakow ani fo ka taa se sira wɛrɛw bɛ halisa k'u bɛ wulikajɔw la ka se ka bɛnkan kelen sɔrɔ jamana filaw ka se ka u ka jɛɲɔgɔnw k'o kologiriya
sira caman fɛ an ka wulada na kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na ani ce jani sugantila yasa ka se ka aw kunnafoni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se